Mali camancɛ yanfan na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka kalanso caman datugu nin waati na. Nga o bɛna ta jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka baɲumankɛtɔnw olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw olu bɛ se ka kalanso siraw sɔrɔ cogo min na. An filɛ nin ye Bajangara maa kuma dogolenw ka yɔrɔ la yan nɔ kalanso kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni labɛnnen don mun bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na. An ka kalan na an bɛ kalan kɛ di lundi au samedi. O kalan kɔnɔna na kalo 2 an bɛ dɔgɔnɔkan de kalan. O kɔfɛ kalo 2 kɔfɛ an bɛ dɔgɔnɔkan évaluation kɛ. O kɔfɛ an bɛ français kalan. Français fana jusqu'à juin. U ka fɔla laɲini mun bɛ nin hakilina in na o de ye denmisɛnninw ka hakɛ n'o ye kalan ye o ka se ka d'u ma kama sɔrɔ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ. O la i b'a jateminɛ maa kuma dogolenw dagayɔrɔ ani dugu kɔnɔnaw na kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni labɛnnen don walasa denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na. Usman Keleta ale ye kapo ɲɛmɔgɔ dankan ye hakilina in bɔra olu de la. Bisimilayi kɔfɛla la an ka ɲɛmɔgɔ au niveau régional académie disposition tara pour que centre u ka se ka dayɛlɛ site in sanfɛ u ka denmisɛnw kalan waati nin kɔnɔna na min b'a to u bɛ se ka évaluer c'est-à-dire u ka ɲɔgɔndanw ka kɛ k'a jateminɛ min bɛ se ka bila classe min na k'o bila o classe kɔnɔ. Donc o fɛɛrɛ de tigɛlen don an bolo. U tɛna kɛ bolokɔfɛ mɔgɔw ye. Fasodenw de don. U n'a ka kan. O la i b'a jateminɛ dugu kɔnɔnaw na denmisɛnninw ka taa ni ka segin o kɔni nɔgɔyalen don kosɛbɛ. Denmansaw yɛrɛ ka hakilina na wale in kɔni na kɛ sababu ye ka olu den bɔ fɛn caman na. I n'a fɔ Kaja Jibo musolaka caman de bɛ site in kɔnɔna na minnu kɔni sewalen don k'u denw ye ka kalanso sira minɛ ko kura ye. An kɔni bolila ka na ne ka denmisɛn o y'a don kalan la. Tiɲɛ yɛrɛ la kalan diyara ne. A ka denmisɛn to o kun fɛ o ka yaala yaala ka kokolon kɛ. N'o ka o kɛ o y'a don kalan la a diyara ne ye halisa o ka an dɛmɛ denmisɛn ninnu ka taa ɲɛfɛ. Kalan kɔfɛ kɛnɛya yɔrɔw labɛnnen bɛ ɲɛgɛnw ni ani o ye na ni ɲɛgɛn minɛnw ye sanuya minɛnw o bɛ yen tɛgɛko minɛnw bɛ yen sanuya ta fanfɛ fɛn caman nana di an ma. Dɔgɔso tɔn tɛ o kɔrɔ de ye ko dɔgɔnɔ kan siginiden ni dɔw b'a fɔ ko dɔgɔnɔ alphabet. An filɛ nin ye yan u ka centre dɔ la Bajangara denmisɛnnin kuma dogolen musolakaw de ka ca u la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Denmisɛnnin musolaka mun bɛ kalan kɛ yan nɔ a bɛ taa maa 200 maa 300 bɔ ɲɔgɔn la. Olu bɛɛ ye maa kuma dogolen ye. U ka laɲini de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u ka se ka tɛmɛ n'u ka kalan ye. Bawo denmisɛnnin ka hakɛ fanba o bɛ tali kɛ kalan de kan. Karamɔgɔw cɛsirilen b'olu bolo minnu bɛ ka kɛ sababu ye u bɛ ka dege dɔgɔnɔkan na dɔɔni dɔɔni walasa kalo 2 kɔfɛ u na taa bamanankan ale ni français la. Tijani Wederawogo kabini centre d'apprentissage temporaire la Bajangara site kɔnɔna na VOA Bambara o tɔgɔ la.